Anga fulini walenyundo be ka lase aw mo Mali kono ani Mali ko ka umino be ni kuma keme ka nyamada ka nyashin jabaranuma wala sa famuya be se sora ufe Sheriff la TV mamananga kuna foni na mimbi wala like aw ye Mali kunga andi jien fa wore kunga mafa ngoni nye apuma seleye abedamina ni mauludu banye ambe omina bafla anitani nzegi mauludu silama demeto ansaru nyejo yoro ni Mali silama dine nyema ka faranyonga jakuluba groupe modèle spirituel musulman du Mali manyema Asayada Sheriff Ousmane Madana Haidara Mauludu Bangeni Otemene Kofe Dengwini Fene Labe Obi Sabati Kabeni Dimashi Novembre Kalutile Muga Ani Duruye Ngasilama Demeto Ansara Nyamaya Soba Fédération Ansar Dine International Kono Jakulu Manga Undebe Minu Nyashime Bara Unogo Yalimo Mauludu Kela Ubolo Odoye sous commission accueil hébergement Kama Bisimila Kalaba Kakundo Yoro Nyini Ula Olu de ka wuli ka jobaw besena meme se ka to lafia obise ka do belajele ka mauludu kala belajele Mali fa bala Bamako ami abladonia ka fo baraw minoni ubeka ke ufe anga nyine kala usamaira sanogo ni samatara urunzera ka wuli ka se umo ka nyafolike anyanga jaka soro lunlaje e na fo santo la alislamia dine kanobo bora ko sebe jien fantan nanina wala sa kasika na talike nyina mauludu barala o hukumu konnana fereo ani dawlu chama tikela sous commission accueil et hébergement ulumunu ka bara beneme ka mogo bisimila ani ka olado ulu mogo fe wala sa o kasika ni wati ke bonya ani karama konnana anga section be yoro amba fo ko section anye olu de recenser o kanga do so munun kono ka so were sanze ko tokota ka ke papier ka tokoda ola kata noro fambe fe ni mogo munun nana karsa eni karsa awde beni section mogo ladu karsa eni karsa awde beni section mogo ladu anya barake o chokola ka bampew yani mauludi doniche mauludi donné mogo fengo fo mi manana angol be tabalka ya amba vo karsa ega mogo nana bolkana okumbe o tigila mogo be bolkana abato jiki kadamna Malila Ivar Burkina anga dunombe bo yoro anye barenga ni chokola fokata ba pew ambe domna e ko biere an la fiali do alhamdulillah yani mauludi reka se ka ko mauludi e kalo kele nyon anga mo e bara damne bon sous commission accueil o e bara damne o so nyunike ka so soro ka so labe bon alhamdulillah mbi yoro menane ay mo kumbe ay mo kumbe ni sondia ye ani yoro be labla no mo yi donc en ça mo ko ne satisfait ko va faire tout comme mais an ko ne an seko ke an seko dama yira yoro nyini na yoro sorla awa jama bele kana alhamdulillah ya aklan tout va vle anye jamana be ka commission bien Côte d'Ivoire ta bien et Mali ta bien Burkina ta bien jamana wara o yere ka commission be an jono no be donc ya clan Ivoirien bi en père farano nyoka nga Ivoirien jigi yoro bora Burkina be o jigi yoro bora Mali mu bo ko kana fana jigi yoro bora duno fana binna minti o sie o be jigi yoro bora dama kabla ni nana i jigi yoro yirela ibi jigi vraiment ni formation kera sababu di ka hakilisia manda mai baran kono e bado ni ma wuldi sila mogo be bodunya fantan nan bela jamana bisaba ani jamana woro le yinyon soro ni ma wuldin na ya vraiment mo la donko ka boyoro la kana an yo ake islaleka vraiment lolla jamana bisaba ni woro ni boda yoro sila kana to abulani farafina faragbelani farafina vraiment an alhamdulillah rabbil alamin anya o be bismillah na Allah taala ga dia na karamo a Cheikh Sheriff Ousmane Madani Haidara ka hakilla nyumawi sous commission accueil et hébergement a barakela o kafola ko ni wati kerenkerene wati mi nanganga demanyini masara manife wala sa anasika no yake awnye ka ken anga hamna koyi wala mauludu bonya kama o ba nyini bela jenefe anga mu nyongon koro anga sabali wala sa anasika no wati teme nyongon fe chokomina anga barakela o anyo de fuye awde mo kumbele aka mo kumbeni ni sonjani bere oni seke minana yasa seke nga sega furake aw yelen dama anyo barake toujours ambo kelen ne fo munu nana fana wati kungurun de do be ka sabali ko basigi o mana degu mi soro enfant fe amma daba kama amma lawla kama vraiment o filie o ka yafa alaka ne ba nyini mo bore ka jamana na kana do nyini na karamo chefe iga ke ko mi karamo che yere korsilikela
ani jatiminɛna mɔgɔw bolo ani k'i balimaw kɔrɔsi k'i nana duwawu ɲini de la bon n'i mɔgɔ tɔɲɔ a bɛ kɛ sababu ye k'i dɔ bɔ i ka duwawu la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ o mɔgɔ nana a bɛɛ ka kɛ kɔrɔsilikɛla ye. Bon sisan kɔni n ye bɛɛ lajɛlen fo na an karamɔgɔ Sheikh Serif Usman Madani Ayidara yɛrɛ fo k'a fɔ ko a sara t'an bolo a sara bɛ Ala le bolo si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ni lafiya Ala k'a d'an n'a ma a y'a fɛ nin diina nin bɛ kɛ cogo o cogo n'a ye a mɔkɛ la diina nin ye k'a fɔ k'ale nana k'an bɔ nin dibi la an b'a kɔ k'a fɔ an karamɔgɔ ɲɛ an bɛ sa kɔ n'a wulila su an bɛ wuli su n'a wulila tile an bɛ tile baara nin kɛ ko ɲuman k'a ɲa hali na alu bolo k'an karamɔgɔ kunna wolo an nanen o kun de la. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni mawuludi baara ninnu ye ni min ye a siyɛn ta ko 34 ye ko alisilamɛya diinɛ kanubagaw bɔra jamana 36 ɲɔgɔnna na walasa ka se ka na tali kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na min nafan ka bon alisilamɛya diinɛ kɔnɔ cogo min na o la an bɛ dugawu de kɛ a tɛmɛko ɲuman Ala k'a di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi kasangani yangu nige Muhammadu nema ni kisi be aye ka bangeni ɲanamayali ye mawuludu 2018 Mali Fabala Bamako bangoni jangene bugula Mali Silamadine ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Ayidara fe hali bi silamaya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayasoba fédération ansar international fadi kɔnɔ jɛkulu mankan wɛrɛ fɛnɛ be min mena jɔyɔrɔ ka bo kelen be o ɲɛsinen do fɛn o fɛn ye fangana baara ye ka se ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o kɛra yɔrɔ furan nɔgɔ cɛ fɛn girimanw ndoni ni cafin ale ka baara bɛn bɛ o mɔ ni ka ji fɛnɛ kila limanaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to baaraw bɛ se ka nɔgɔya mawuludukɛlaw bolo u bɛ ka ko in kɛ ala kama baara de do ni nisɔndiya ani ɲaɲani ye an ka ɲininikɛlaw sera ka se olu fɛnɛ ma Mamadu Ben Sherif Sumano n'a ka jatala Seydou Ɲare u ye min sɔrɔ filɛ. Jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa u bɛɛ lajɛlen ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin ko in jɔnjɔn ta n'o de ye mawuludu n'o ye kiraba Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye a ka bangeliw a n'a denw ni ɲaɲaniw ye min ni alisilamɛya diinɛ kɛlen do ka jɔyɔrɔba d'a ma n'a bɛ ɲɛnamaya san o san nin wagati ninnu na o wagati kɛrɛnkɛrɛnnen do yaasa k'u ka kanu bonya k'a ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Ayidara ma jango wulikajɔ ani cɛsiri min b'a bolo ka ɲɛsin diinɛ dɛmɛni ma ani buna hadamadenw ma. An ka baara tɔgɔ ko cafin cafin kɔrɔ ye mun ye baarafin fɛn fɛn kɛ Malidu kɔnɔ baarafin lɔgɔ da nɔgɔ bɔ ɲamancɛ ji nɔgɔ soli an ka baara bɛnnen bɛ o n'a ɲɔgɔnnaw lo ji nɔgɔ bɔ ɲamancɛ ka yɔrɔ furan ka yɔrɔ saniya ka doni ta ka di an balakaw ma ka lɔgɔ ta an balakaw ma u ka bɔrɔ ta ka bila o kɛrɛfɛ an ka baara bɛnnen b'o ma baara in limana an karamɔgɔ kanu n'an karamɔgɔ kanu don an dusukun na o baara tɛ dugukolo kan an tɛ se ka mun kɛ hali ko an ka mobili ta ka taa n'a ye tɛrɛnba kan an bɛ taa n'a ye ala ni Hayidara kanu sababu baara in kɔni a foyi t'an kɛɲɛ an labɛnnen b'a fɛ su ni tile ɛri foyi tɛ yen k'a fɔ kan i b'an kunu ka n'an bɛ sɛlɛya o tuma tɛ yen an labɛnnen b'a kama waati bɛɛ ni baara nana dɔrɔn an b'a kɛ n'a fɔra ko nin dɔrɔn o b'a sɔrɔ a kɛla ala an filɛ yɔrɔ min sa dɔw taara ni sɛsi ye tɛrɛn na wa dɔw bɛ na dɔrɔn dɔw bɛ taa n'o ye a kɔni si tɛ tiɲɛ fan si fɛ an labɛnnen b'o kama yɛrɛ de bon baara in qualité fila don nin kɔni bɛ kɛ mawuludu dɔrɔn ni mais dimanche baara b'an bolo san kalo 12 dimanche o dimanche an bɛna baara kɛ karamɔgɔ ye dimanche o dimanche bitɔnda b'o la cɛncɛn bɔ b'o la i n'a fɔ baara fɛn fɛn bɛ yan quoi dimanche o dimanche kɔni o bɛ yan fo ka taa diɲɛ wuli an labɛnnen b'o kama fo an ka saya o tɛ dabila. Alhamdulillah an ka baara ye jiko baara de ye ko labɛn sira kan an bɛ jiko baara de la ka ji ta ka di dunanw ma an karamɔgɔ tɔgɔ la ani ka ji ta ka di karamɔgɔ n'a ka denbaya ma an ka baara ye o de ye wala min bi an bila la karamɔgɔ ye min jira an na o de bi an bila la n'o de ye ala m'an da gansan wa ala ta an to ye gansan donc mɔgɔ man kan ka sɔn fiyewu i ka ɲɛnamaya ka kɛ fu la donc n'i ka ɲɛnamaya kɛ ala ko la n'i sara ala bi barika don i kɔ la et puis lahara fana i bɛ se ka aridinɛ sɔrɔ o de kɛlen bɛ ka an bila na n'o tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ yan min bi sara ala de bi an sara quoi mais an karamɔgɔ fana ye min k'an ye a sara ti an bolo parce que a y'an bɔ wale jugu la k'an bila baara ɲuman na. An ka baara ye jita de ka taa di mɔgɔw ma ani dukɔnɔna dunan dugilen don yɔrɔ min na an bɛ ji doni ka taga yen nɔ ani wajulu kɛnɛ kan an bɛ ji di mɔgɔw ma o k'u min an ka baara ye o de an b'a kɛ ala ni kira de kama ani karamɔgɔ yɛrɛ kanu kama.
kuma min b'an bolo ka fara nin kan dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ ala ka karamɔgɔ n'a ka denbaya mɛn an ɲɛ ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala ka n'an k'a jugu ye ala ka n'a jugu bɔ an na an b'o ɲini masa aramani fɛ a k'o kɛ ala y'a bonya yɛrɛ kama muhamadu kan n'a barika kosɔn sali arasul. an b'a yira u la k'a fɔ cɛ ani muso caman kɛlen bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma jango u ka se ka nin baara ninnu boloda ɲɔgɔn fɛ cɛsiri ani wulikajɔ kɔnɔna na ka ɲɛsin alisilamɛ diinɛ dɛmɛni ma ani an karamɔgɔ asɛri sherifu usumani madani hayidara cɛsiri ani wulikajɔ min b'a bolo ka ɲɛsin adamadenw ma. dali masa y'an b'a dɔ gɛrɛzigɛ naanini na a tɔgɔ ye ko samake awa kone naanini min n sɔrɔla fɛ denkuraninw a wulila ka se Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherifu Usumani Madani Hayidara mo a bɛ se ka dugawu kɛ dugawu kɛlen kɔfɛ karamɔgɔ ye giriman di denmisɛnninw naaniw ni u ye naanininw ye u ladonni bɛ se ka nɔgɔya ba bolo cogo min an ka maa min kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la ka se ka kunnafoni kɛ k'an lasɔrɔ o ye Lutu Sidibe ye an ka jɛ k'a ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. Ne tɔgɔ ye Madame Samake Awa Kone. Ala ye ne garizɛgɛ den naani na a bɛɛ ye cɛ ye an ye den ninnu tɔgɔ da kelen tɔgɔ ye Ibrahim kelen tɔgɔ ye Badara Ali kelen tɔgɔ ye Ahmad ka kelen tɔgɔ da Tijani an nana karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ n'Ala ka jɛ a ye dugawu kɛ denmisɛnninw ye a tilara ka 40,000 d'an ma o filɛ nin ye ko den ninnu kelen kelenna bɛ 10,000 ta k'an k'o don nɔnɔ la ka d'u ma. An bɛ karamɔgɔ fo k'a barikada kɔni ala k'a sara a sara t'an bolo a sara bɛ ala de bolo ala k'a bila ka mizan na ala k'a kɛ sini ɲɛsigi ala ka hɛrɛ k'u ye ala k'u nakan di ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye ala ka barika d'u la ala k'i yɛrɛ mɛn o kɔrɔ ala kɛra bonya kama sallallahu alaihi wasallam a diyara n ye nka garibu ko don sa a bɛ 40,000 minɛ u bɛ 10,000 ta ala sɔnna a b'o d'u ma n'ala sɔnna a b'an cɛ. Jakulu min ɲɛsinnen don du dɛmɛdenw ladonni ma ani u lapasali ma ni u kama ko groupe de recherche action droit de l'enfant au Mali a cɔrɔ ɲɔgɔn bɛ wele ko GRADEM olu ni tɔn da ɲɔgɔn na kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fana ka se ka du dɛmɛdenw lakana minnu bɛ an ka gwadonnaw senfɛ du kɔnɔ ka baara nɔgɔya an ka gwadonnaw bolo u ka hakɛ bɛ se ka dafa u ye du kɔnɔ cogo min laɲini y'o ye jɛkulu in ni a dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ olu ye sigi min kɛ a kɛra ka bɛn ni sibiri nɔvɛmburu kalo tile 24 ye palais de la culture la Bamakɔ an ka jɛ ka ɲɛmada Amadu Jalo ni Samba Tarawele ka sɔrɔlenw fɛ. Ni sigiliba in labɛnbagaw ka fɔ la waleya cɛjugu min bɛ ta ka ɲɛsin an ka du dɛmɛdenw ma Mali kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faaba kɔnɔ waleya in kan ka kɔn ɲɛ fasugu bɛɛ lajɛlen ma sabula waleya don bi min bɛ bunahadamadenya burujali ko fɔ u ka nin sigili a bɛ don kadara kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka du dɛmɛdenw ma. An farala GRADEM mɔgɔw kan k'an balimamuso baarakɛla ninnu nana Bamakɔ yan nɔ wari ɲini na k'olu dɛmɛ k'u ka hakɛw labatoli kɛ parce que bɛɛ b'a dɔn baarakɛla dɔw tɔɔrɔlen don o ɲaninen don dɔw ka sara wari tɛ sɔrɔ an GRADEM y'an fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ walasa olu ka hakɛw ka dɔn u ka patron ye u ka wariw ka sɔrɔ an bɛ faamaw wele ka gouvernement wele wari bɛ min kun a tɛ min kun bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ. Ni fɛɛrɛ ni dabaliw ma tigɛ ka nin waleya cɛjugu in kɔn jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye GRADEM ani consortium ye olu kɛlen bɛ ka wuli ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ nin ko la cogo min na ni ka kɛɲɛ ni ladilikanw ani bilasiraliw ye ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo san 2016 ka na bila octobre kalo san 2018 cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan jango min bɛ se ka du dɛmɛden ninnu k'u kunbɛn k'u bisimila ka tila k'u ladɔnniya u ka baara an'u ka hakɛw la olu matarafali ko ɲuman na o kadara kɔnɔ u ye du dɛmɛden 372 bɔ ɲɔgɔn ko minnu tun bɛ degun kɔnɔna na u sera ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma minnu su bɛ t'u jɔ san 15 la u ka wulikajɔ hokumu kɔnɔna na u sera ka ninnu ka dɔnniya ta kawariya u ka hakɛw an'u ka kɛtaw la min ni du dɛmɛden 375 garisɛgɛ donn'u la n'u su bɛ t'u jɔ san 15 la k'u bilasira u ka dɔnniya taw kawariya ni ka kɛɲɛ n'u ka hakɛw olu matarafali ko ɲuman ye Mali kɔnɔna na. O de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba min kɛmɛ ka bana dilan da Saudiya duguba la Riyada labitaninsoba King Faisal la kunnafoni bɔra jamana ɲɛma fan fɛ k'a fɔ a bilama sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya bɛ
o kumana bana fiɲɛ bɔ yɔrɔ bɛna taa bɛɛ Maroc jamana de mɔ kunnafoni sira y'a yira fana k'a fɔ ko in bɛ sɔn ka kɛ dɔgɔkun nata nka Gabon maa minnu bɛ ka jamana labaara kɔ olu ɲininkalen ma se ka kɔrɔfɔ sɛmɛndiya u ma se ka ngalontigiya kunnafoni di sira in kɔni y'a yira k'a fɔ gafew minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan a ka bɔ labɛnniso la k'i kunda Maroc jamana kan ko labɛn de bɛ sen na u y'a yira k'a fɔ a bilama labɛnniso baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ a bɛ se ka yɔrɔ jan d'a ma degun t'a sɔrɔ k'a bɛ ka nɛnɛkili a nɛnɛkili cogo kɔrɔ la a y'a ko a ka kumaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ ka faamu a y'a ko o kunnafoni yɛrɛ fɛnɛ cunna tile kelen yanni bi cɛ o b'a jira k'a fɔ Gabon jamana ɲɛma a yɛrɛ de y'a kanu a ka taa ka bana fiɲɛ bɔ Maroc jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ Maroc jamana ɲɛma a masakɛ ni o ye Mohamed Sisi ye o ni Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Ondimba u ka jɛkɔrɔba don kabini faw tile barisabu ka da ka bi jamana ɲɛma Gabon Ali Bongo Ondimba fa Omar Bongo Ondimba a ka bɔ Albert Bernard la ka kɛ Omar Bongo ye o kɔrɔ ye ka tubi ka don silamaya la Maroc masakɛ bi ni o ye Mohamed Sisi ye o fa Hassan II jɔyɔrɔ bonyana o la wa o jɛ kelen de fɛnɛ sinsin bɛ denkɛ filaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo tile 24 Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Ondimba yara la ɲɔgɔnkunbɛba dɔ senfɛ min kun sigi kun bɛ sen ka sawuriyama ɲɛmaw fɛ a ma se ka ye a kɛnɛ kan a ya min kɛra ko baasi ye maa minnu bɛ a nɔna ka jamana labaara a kɔ olu ma se ka kunnafoni di kɛ kunnafoni di ko fila u y'o de kɛ gale kɛra octobre kalo tile 28 min senfɛ u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Ali Bongo Ondimba degun bɛ ko nka ko degun min don ko farikolo yɛrɛ de sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna ka sabu kɛ ko kalo damadɔ minnu dɛmɛna k'a ka muɲuko manya ka barika bonyana o kuma maa caman kun minɛ bawo maaw nana kan wɛrɛ mɛn k'a fɔ a yɛrɛ de jolicaya bana de kɛ mɛn ka bi novembre kalo tile 11 kɔmaw labanna ka dakuru ɲɛ filanan fɔ k'a jira k'a fɔ a ka kɛnɛyaw bɛ ka sabati dɔɔni a b'a k'a ka kɛnɛyaw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ Centrafrique jamana kɔnɔ kulu maramafɛntigi ɲɛma dɔ taara ka taa ni a ye bɔgɔ jɛninen ka diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la u k'a ma ko Alfred Yekatoma Rombo a kamalenya cogoya kɛlɛ kɔnɔ u k'a ma ko Rambo CPI ye a bisimila ka bɛn ni juma novembre kalo tile 30 ye a kɛra woropanya de ye ka taa ni a ye bawa siginkun tɛ ni a ye maɲi a kamalenya cogoya ye ko Rambo kunnafoniw y'a yira k'a fɔ don min Centrafrique siya woloma mankan bi wuli ni jamana ɲɛma Général François Bozizé ka kafo jasoli ye Michel Djoto Diana ka selekalakaw fɛ ni olu kɛnkunbɛ ka silamaya dinɛ birifini biri u yɛrɛ ka nin don ale fɛnɛ bilala chrétien denmisɛnw ɲɛkun na ka antibalaka sigiku bi u balima chrétienw lakana a senfɛ san 2017 ni 2014 ko ni u sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna a n'a ka kulu maramafɛntigiw fɛ a jɔlen kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ CPI la a ko sɛbɛkɔrɔ lajabara bangi Centrafrique fa bala a minɛbaw fɛ Centrafrique fa maw barasabu ka da ka ko ale bɛ ɲini ka kalo kelen ɲɔgɔnna sɔrɔ u bolo wa ale kuma sigi n'a ye donji da kelen k'a fɔ ale jaki b'a kun ka minɛtɔ don bawo a yɛrɛ kun kɛra wasaden ye ka ban n'a ma ɲa ko sigi ka fɔ kɛra ka furanjɔrɔ fanga sigi sen kan a y'a kun donna wasabulon kɔnɔ nka mankan dɔ de kɛra wasabulon kɔnɔ wasabulon ɲɛma wulilen kɔfɛ ka bɔ wasabulon ɲɛma yala wasaden tɔw fɛ tile fila o kɔfɛ ale ni dɔ carakara ɲɔgɔn na wasabulon kɔnɔ a sina ka mugu titi o yɔrɔ bɛɛ u y'a minɛ ni ka taa kɛ wo la a minɛtɔ a k'u y'a sɛbɛkɔrɔ lajaba u taara datugu yɔrɔ min fɛnɛ na ko surasiw y'a sɛbɛkɔrɔ tonda ye fana a kɔni bilama ka lapasaba kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a ma minɛ tiɲɛ kan ko kumana ko a ni bilali ka kan maɲi ni o ye Alfred Yakatoma Rombo ye a kamalenya cogoya ye ko Rambo madi do min kɛra surasi ye ka tɛmɛ caporal chef Centrafrique surasiya kɔnɔ antibalaka ko nane o ni seleka ko a taara fara antibalakalakaw ka ni nka min ye maaw ye ka bɔnɛ banfula don u kunna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamaw a ɲɛsinkun bɛ olu de mɔ a y'a Centrafrique faba bangi worodugu yanfa dafɛlaw la a kun bɛ maa min kunna o kun ye maa 3 ɲɔgɔnna ye a lamɛnnen kɔfɛ kiri ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ segin bɛ kɛ a ka kiri kan avril kalo tile 30 san 2019 nin kun ye ka bɔgɔ bɔ dabada la n'a ma ɲa k'i minɛna ka na n'i ye i bɛ n'i jɔ kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ o kumana n'i ye min fɔ o bɛ sɛbɛ don nataw la sa ɲininkali bisaden bɛ sɔrɔ ka wani daminɛ i la maa kɔni da dɔw bɛ taa kunjɛ sa min bawo minnu daw bɛ ka kɛ olu dɔw ma t'u ta ban kuma dɔn
Kongo Kinshasa jamana kono dangoroba fla farala nyonga ka fo samba fla anita ninzegi nyimini ambe olahu jamana kundigi sigi kalata desamuru kalot le muga ani saba natado dangoroba flau maudedo minu nyu fushi kabo fangasina mato maula kwa sadaina ba ukunye nyonzoro susi dugu bala Geneva ku kalaje ka kangelenwo kamado sugandi bela jele ka danaya da uka ko deme oki kwada jamana nyema Joseph Kabila ka chebo Emmanuel Ramazani Shadari kwala desamuru kalot le muga ninzaba ukele kofe ka benga tekeno bla na manya ka fo sugandi lima be umo mafla ushina ku fushi odugu ye ko fole mabobli o ufla ufenetara nyonzoro Kenya dugu bala Nairobi maminungodo chokoroba Etienne Tshisekedi de Felix Tshisekedi fakera fangasina mato nyema ye kabini ya Mobutu Sese Kotle fokana bla bila ayre saraka to fangasina mato nyema yala de na mebla anona UDPS fanganyini ndo kunani oye Felix Tshisekedi maflana oye Vital Kamerhe tokotigi fene do Kongo Kinshasa alena ka fanganyini ndo ni oye UNC wiyetekano blake bengana benga bi femimvo Vital Kamerhe ko ale bi sembo jamana nyama ya nyenene abato Felix Tshisekedi bulu okumana ni Felix Tshisekedi demena kwa ye jamana nyama ya soro baraka nga kechugo minu na yo bela jele fese gafe kono katekeno blake ula ni Felix Tshisekedi kera jamana nyama ye Vital Kamerhe bike aka ministry nyama ye ni Sanduru Dafara Felix Tshisekedi bi joyoro indo Vital Kamerhe kana okake jamana nyama ye Felix Tshisekedi bike aka ministry nyama ye abina fo risila jamana kono Dimitri Medvedev ani risila jamana nyama Vladimir Putin mbeka ko imvale uni nyonje chumi ufene ba fakatani odonze de otemene kofe minye wasablo nyama yayi ya obi diminu ma uyo bela jele faramvasi ya kabonyona ani joroba uminu nganka mine abela jele fese ka bonyona mamena ni bengera fukrofoula Vital Kamerhe yere aye Felix Tshisekedi sebe korotanu ako mado mamimbi majenyombo barasabu kadaka aye kele bauke kele te Kongo Kinshasa jamana kono politiki binakuka mayemi njula anafa ni oye Etienne Tshisekedi daba maka wile sira omimo ako aleni UDPS nyema Felix Tshisekedi ka gwerenyo na bi ko bela jele de bise ka ato yelema bido jamana kono jamana nyama kuraka di Kongo Kinshasa jamana mo ako nafolotiki yate barasabu kadaka imana ke nafolotiki ye choko ni te maladiriye ite ma dawla maye ikanu nende jamana deunve kini ka miliari kitike jamana nyamayi Felix Tshisekedi ko ni la idu takafona kera jamana nyamaye jamana koro yamba mingala ya ledu lakana balia sababu lakano ba ana Kongo ka deun yera dama segi nyomo ka jamana ke hage jamana ye marake chuko nyuma kwani Vital Kamerhe ka fanganyini ndo UNC na jie ku kenyomve amabula dunia kafo uye bara ukwani mbela jele kwani nglakla uninyonje ka ba menye ministry so menye shinedu Kongo jamana ni jamana wara ni nyonje kwenye na bomo ubike UDPS maye jamana konona lakana ni ministry bike UDPS maye lakana koni wasablo nyema ya obidi umo Vital Kamerhe ka fanganyini ndo uka sorota kiri ko binako ministry so obo kaboloka kata sena wasablo nyamaya ani bank central ni oye warso baye o fena nyamaya binyini warso ministry so menya shime warkomo kata se joli ko ma ani surasia ni mbela jele bibla Vital Kamerhe nga UNC kaboloka ni nye bengamde minu ndega blanc tegano blanc me mafla ufe ukele ko fe kufoshi kabo majira le no fe ni oye Martin Fayulu nga Jean-Pierre Mbemba ani Moïse Katumbi olu ko ni ayera kafo olu bito sugandile ko ni oye Martin Fayulu Fransi jamana kono mado de kemeka fabela jeleke sinoye unuka leginere mugulama ko gilet jaune la nyiningela udo la pasatondo menu mvara menyonga kajira Emmanuel Macron ka fwa ka fanga kembe gerende karatata tai ubdala okumana kalaje noya kake folo oye taji osebe koro gwele yambe otemene ko fe lembu zale ofene yelembe mo yoruka nafulu boka sanike ofene teka sika noya mo bulu nafulu ndanya okumana bi dogo kungele dogo kumflanyo na bo ko nimbe ka fabela jele de question e foka jamana nyemo yoru ko no gwa bebe na ukeme kunyeshi fami mo jamana nyemo ko debi na ke dangoli sagoto de ko manga barisa boka daka jamana nyema ya so ere du membe faranzi faba fami mve
Champs-Élysées bolo jamba ni yɔrɔ man di bado ka taa jamana ɲɛma yɛrɛ dagayɔrɔ la ni o ye Élysée u kɛmɛ k'u ɲɛsin yen de ma o de kosɔn ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Christophe Castaner ale tun ye labɛn sabati yanni sebiri novembre kalo tile 24 in jɛ ko lakana tigilamaw kɔni kana sɔn fiyewu maa k'i pɛtɛ fangabondaw dafɛ nka maa ba 81 ani maa 1 lekibilemandigiw la olu de sera ka lakodɔn dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a ka ca ni o ye nka jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ a tɛ se tɛmɛ o kan minisiri yɛrɛ y'a yira k'a fɔ dɔ bɔra ko in yɛrɛ fanga na bawo dɔgɔkun tɛmɛnen aya maa kun ka ca ni o ye maa ba 124 de kun don u b'a jira k'a fɔ ko caman bɔra a la nka u ye bolongɔniden ɲɛsin fanga sinamatɔ ɲɛmaa dɔ de ma min ka fanga ɲini dɔ ka taabolo ye faranzikadenw yɛrɛ dama ka ko ye n'u tɛ dunanko in na Marine Le Pen musolaka min ni Emmanuel Macron ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na n'a ma se tɛmɛ ni bɛɛ ye wara da ɲɛ a kana tɛmɛ a ko Marine Le Pen yɛrɛ de bɛ ka maaw su ka bila fangabondaw la bawo yɔrɔ min man ka kɛ nisɔngoya taama kɛ yɔrɔ ye ko Marine Le Pen a ka kuma kɛra sababu ye maaw ka hiri kɛ yen nka maa min na ni Marine Le Pen y'o mɛn a ko jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nɔn tɛ kɛ ma maa su ka kɛ tiɲɛni kan k'a b'a fɛ ka soti kala da dabi de kun ko a bɛ faamu cogo jumɛn taama suguya bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen ni ɲɔgɔnkunbɛbaw bɛ kɛ i n'a fɔ balontan n'a ɲɔna o bɛ kɛ Champs-Élysées la dunanw ma na olu bɛ munumunu zalo kɛ Champs-Élysées la ni bɛnkan fanga don ko ye tiɲɛ ye munna a bɛ bali nisɔngoya taama fana ka kɛ o Champs-Élysées la ko kumana ko soti kana da dabi kun ko ale ma maa su ka kɛ tiɲɛni kan Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump ye dantigɛli kɛ k'a fɔ a bɛ a ɲini a ka surasiw fɛ u ka lajɛ ka lakana sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ don Ameriki ni Mexique dancɛ la bawo maa minnu bɛ ka bɔ Ameriki camancɛ yanfa jamana dɔ la ko Honduras ni nin y'a kalo kelen ye k'u kunda Ameriki jamana kan maa ba yirika ko fɔ u ka don Ameriki kɔnɔ bawo u ka jamana kɔnɔ fara Ameriki camancɛ yanfa in fɛ Honduras ko sɛgɛ siya bɛɛ lajɛlen dɔ dan bɛ u ka ye wa tɔɲɔ suguya bɛɛ lajɛlen fɛnɛ dan bɛ u ka faama jugu fɛ o kumana olu kɛmɛ ka yɔrɔ kelen min kɔni ye k'o bɛ se ka kɛ u lafiya yɔrɔ ye o ye Ameriki jamana ye Donald Trump dun kalen k'a don k'a fɔ dunan bisimilali ko kɔni tɛ ka ko ye bilen o bɛ da baara ko bamananw ka fanga na Donald Trump a y'a ɲini surasiw fɛ ko hali bi u ka lajɛ ka dɔ fara lakana bonya kan dancɛ la ni o ye Ameriki dancɛ ani Mexique ni ɲɔgɔn cɛ ye a Californie yanfa a ko a y'a ɲini a ka minisiri Jim Mattis fɛ a ka yamaruya di surasiw ma fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw bali ka don a y'a Honduras ka ninnu bali ka don ani dugaɲɛw minnu fɛnɛ bɛ dancɛ la olu fɛnɛ ka se ka lakana k'a ka fɔ surasiw ye k'u fara u ka kɛta kan dɔgɔkun tɛmɛnen Donald Trump yɛrɛ kun dimina ka se yɔrɔ la fɔ yɔrɔ min ye maa caman dabali ban a tun ye yamaruya di surasiw ma ko ni dunan ninnu kɔni ma ɲa k'u bɛ don Ameriki dafɛ kɔni a y'a ko ka kisɛ t'u bolo k'u kana sɔn fiyewu a y'a kisɛ kɔni ka t'u kun ko maa ninnu ka don o kɛra sababu ye ka maa caman tɔɔrɔ nka labanna ka segin a kɔ o kuma na octobre kalo tile 13 tɛmɛnen di Honduras ka ninnu ka bɔ Ameriki camancɛ yanfa fɛ u ye kilomɛtiri 400 ɲɔgɔnna de taama sen la ka na se Ameriki da la ko fɔ u ka don barasabu ka d'a kan olu degun bɛ u ka jamana kɔnɔ Mexique min fɛnɛ kun kan k'u babali ni o kun ye Donald Trump ka laɲini ye Mexique ye i murukuru ndakoya ko kɔrɔ a m'u bali ka don Mexique kɔnɔ u donnen fana a y'a makala don ɲina ka bɛn n'a ye ko in kɔni kuma dumani bɛ fɔ Ameriki jamana ye nka gɛrɛndɛ tɛ ta ka dunan ninnu sɛgɛrɛ Mexique dugukolo kan bawo Mexique yɛrɛ ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ a y'a n'a ɲɔgɔnna jaba tɛ don min na Donald Trump nana a ko kogobolo de na wuli Mexique ni Ameriki cɛ wa ko kogobolo jɔli musaka yɛrɛ fɛnɛ na laban ka bɔ Mexique jamana de fɛnɛ kun kɔrɔfɔ in kun ye Mexique maa ɲɛmɔgɔw tɔɔrɔ nka n'a ma ɲa k'a fɔ dajɛbɔɲɔgɔn jamanaw don u labanna ka ko in mulugu malaka ka ni nugu ka a da u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka panko kunna ka maaya kɛ bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye ka bɛn ni Muhammadu Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bange ni ye Mawuludo 2018 san o san jɛkulu min bɛ sow ka ɲɔgɔn da kunna olu ni silamɛya dɛmɛtɔ ansaru bi jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka soboli ɲɔgɔndan belebele labɛn ɲinanda o kɛra a y'a soboli kɛnɛ kan ka bɛn ni novembre kalo tile 23 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ cɛkɔrɔba o nɔna bilalen kun don maa min fɛ
Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asayida Sherif Usman Madana Haidara de Asayida Sherif Ahmed Tijana Haidara kundu an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sherif la TV jabarani tɔgɔ la Bubakar Traoré Yusufa Kulibali Seydou Ɲare n'aw ka jatala Samba Traoré. Ni soboli belebele kɛra bonya ani karama kɔnɔna na min bɛ tali kɛ mawuludu okumu o kɔnɔna na soboli kurusi saba ɲɔgɔnna o de bolodara nin ko in kɔnɔna na n'a kun bɛ ka maa minnu bila ɲɔgɔn na sa u k'a ma petit chevaux demi karakiw ani karakiw n'i ye petit chevaux ta k'a lajɛ n'u k'a ma so manganu so 18 olu de y'a daminɛ nka seyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ dankɔrɔba ale bɛ n'i jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la so ansardi numéro 2nan ale bɛ jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ so zaki ale bɛ jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ kurusi 2nan na n'o kun bɛ tali kɛ demi karakiw la i b'a ye k'a fɔ tigre noir ale nani jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la min ye so ansardi numéro 6 ale nana jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ so ansardi numéro 3 ale nana jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ o ko la k'a kuncɛ sa min ye ŋanaw yɛrɛ ka ko ye n'u ka ma karakiw so ansardi numéro 8 ale bɛ wuli k'i jɔni jɔyɔrɔ gale ɲinɛ mawuludu grand prix 2018 o kɔnɔna na maa min kun b'a sanfɛ sa n'o ye denmisɛnnin Mamutu Jara. Vraiment an kɔni an nisɔndiyalen don an bɛ kɛnɛ mun kan sisan o ye soboli kɛnɛ ye soboli fɛn damadɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la farikolo ɲɛnajɛ don a bɛ ɲɛnajɛ fana don en même temps silamɛya ka tradition fana don silamɛya ka fɛn dɔnni ye so ye kɔrɔlen fɔlɔfɔlɔ la silamɛw ka kɛlɛ caman bɛ yen a tun bɛ kɛ so la wa an yɛrɛw fana fɛ yan so tun ye comme voiture de ko baara ninnu bɛɛ de tun bɛ kɛ n'ale donc vraiment an ka mawuludu kɔnɔ an ye soboli kɛ fɛn ye mun bɛ an hakili lajigin an ka silamɛya tradition na. Vraiment an nisɔn ka di fo ka s'a dan na ka sababuya kɛ bon ka bɛn ni Ala kɛra bangeni ye komi aw yɛrɛ b'a kalama an karamɔgɔ a ka laɲini tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ adamadenw ka bɛn ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen bon soboli min filɛ a bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw fara ɲɔgɔn kan ka hakiliw kɛ kelen ka tila ka bɛɛ lafiya ka bɛɛ nisɔndiya ka bɛn don jamana kɔnɔ ka kelenya don jamana kɔnɔ parce que n'i y'a filɛ so ninnu ma bɔ yɔrɔ kelen so ninnu bɔ yɔrɔ caman le ka ɲɔgɔn kunbɛn yan nin bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan sport fana don a ka ɲi adamadenya fana ma donc vraiment nisɔn ka di fo ka s'a dan na. Mɔgɔ san o san an bɛ grand prix k'a ye a bɛna an ka course la a ka d'an ye an bɛ karamɔgɔ fɛ an ka kɛnɛ kɔnɔ ni karamɔgɔ nana an ka kɛnɛ kɔnɔ a b'an ka kɛnɛ bonya kosɛbɛ ala malo barika la karamɔgɔ nali ka d'an ye a ka bon an bolo kojugu a ka bon an bolo ne ko an ɲagarilen don fo k'a dama tɛmɛ karamɔgɔ ka kɛnɛ kan. San o san mawuludu la karamɔgɔ bɛna soboli kɛ an fɛ soboliyɔrɔ la nin y'a san 5nan de ye bon vraiment nisɔndiya b'an bolo parce que an ka kurusi yɛrɛ bɛɛ la karamɔgɔ ka kurusi ɲɔgɔn jama an t'o sɔrɔ san bɛɛ kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ o ye koba de bon histoire dun ko jama de bon a ka soboli la vraiment bɛɛ de bɛna maliyɛnw bɛna burukinabew mɔgɔw bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la ka na o b'a an ka ko soboli dɔ ba de la an tɛ foyi fɔ foli kɔ karamɔgɔ ye halisa ala k'a bolo mɛn a la ala ka malo caman da jira na o ye dɔw kɛ vraiment aw yɛrɛ vraiment halisa ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo wulada in na ka ala barika da ka an karamɔgɔ Seydu Usman Madana Haidara k'a fo ale min ka wulikajɔ kɛra sababu ye bi mawuludu ka ɲɛ kura d'a ma diɲɛ kɔnɔ ɲɛ min ye silamɛ bɛɛ wasa an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan an fari fonnen don an nisɔn ka di ka sababuya kɛ san o san an balima ninnu bɛ nin labɛn ka soboli labɛn karamɔgɔ ye ka se k'a ka dunanw ɲɛnajɛ dunan minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la parce que jamana 30 ni kɔ de bɛ Mali kɔnɔ yan bi a dɔw bɛ yen o tɛ nin sɔrɔ k'a filɛ u ka yɔrɔ la fo n'a kɛra yan ye bon vraiment san o san u bɛ nin labɛn ka soboli labɛn ka na ka karamɔgɔ nisɔndiya k'a ka dunanw nisɔndiya mawuludu hukumu kɔnɔna la o la an bɛɛ nisɔn ka di yan kosɛbɛ nisɔndiya min ni dan foyi t'a la an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn san o san Amadu Fiɲɛ a bɛ so di karamɔgɔ ma bon hali ɲina fana a filɛ k'o so kelen di o la a sara bɛ ala de bolo an bɛ dugawu k'a ye ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a sutara ala ka ko ɲɛ bolo ala ka ko barika bara ala ka ko barika ka ko sabati san o san a bɛ nin bonya in kɛ ala k'a k'a ye alijinɛ sara ye. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don bi wulada in na mawuludu hukumuba kɔnɔna la nin ye san o san labɛn de bɛ kɛ ni o de ye sokurusi ye ka na kɛ nisɔndiya ko ye ala kɛra yɛrɛ bangelen hukumu na
karamɔgɔ ye ani a nɔfɛ jama bɛɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ minnu bɛ na ka bɔ jamanaw la minnu ni minnu tɛ kelen ye ka se ka na alakira bangeli nisɔndiya kɛ o la ni sufurisi fana ne bɛ labɛn an ka mɔgɔw fɛ et puis mɔgɔ minnu ni u cɛsirilen don nin baara la kosɛbɛ i n'a fɔ madufin san o san u bɛ labɛn u bɛ tila ka so dɔ di karamɔgɔ yɛrɛ ma k'a kɛ cadeau ye a ye san o san kɔrɔ an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan an bɛ farifoni kɛnɛ kan ni an ye sow ye bolo la a bɛ an hakili jigin an filɛ alakiraba min ka hukumu yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a bɛ an hakili jigin ale yɛrɛ ka histoire la parce que olu ka waati u ka yɛlɛmafɛnw ka u se yɔrɔ la o tun ye so ninnu de ye o la o ɲɛnajɛ an b'a dɔn ko an bɛ ɲɛnajɛ ba la o la an bɛ baara in a organisebagaw an b'olu de fo k'o waleɲuman dɔn u ka nin baara in na karamɔgɔ ye ani a nɔfɛ jama ye ko ala ka n'u sara a la ala ka n'u bolo mɛn u ka baara la ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu ali n bɛ dugawu de kɛ sa ko ala ka san wɛrɛ mawuludu yira an na si ni kɛnɛya o kɔnɔna na amina yarabi o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Serifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bajili don yan'o cɛ a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma